أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. الحمد لله تنوب عليه رب العالمين دافع بالله ومسدو حمدا تنونا يليق بجلال وجهه تنمي نوني الله تعالى يدبنيا ككام نوني الله تعالى ككلنجيا ككام وعظيم سلطانه تنمي نوني الله تعالى يكفى ما يانغا ككام أم بالشريعة كركريا وعلى كلباديك وحده على كلنو لا شريك له فرنغات على لا فرنغات على لا سرشي أكلنو أيركونا أكلنو أكاكوكتولا أكلنو أمامتولا ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. فويتكم على الشباب مني مسدو أكمني نمني توتكلين الله تعالى يلي مساي أكا يلي توتكلين فما على تاي مرايا تاي تنوما ببي على دي الله تعالى نتنوكا منوكا وعلي على نبسي قبل وهو على كل شيء قدير. سب عليك في بك اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك تفعل ما تشاء بقدرتك تحكم ما تريد بعزتك. يا نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله جميع محامد الله ما علمنا منها وما لم نعلم على جميع نعم الله ما علمنا منها وما لم نعلم. وقال أن يولد كم قربلا نداء التقوى على نيسر نيولد كم من بدمني على يري أنويل كتا أمة كان يأمر أن ينويل كتا أمة على نيسر على يري أنويل ويا أيها الذين آمنوا اتقوا الله أؤمنوا لمن يرى أيسر علني حق تقاته على نيسر نيجرير له ولا تموتن أكنسوا أكسا إلا وأنتم مسلمون فاكسوا الإسلامي. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في بنيا جيدي كويني مو بعد ويني مو بهامي أنوفي قرآن كلاني أنيك تدبرك آية ولا بدولا بآية دو كلانتي حالي إمين كلاني دو يبا كوردوني إما تاشي أقرأك. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. يعني تدبرك القرآن لو يكتاشي أكمكونا وميرك مكان قرأك أني ألا ينوكا. Bana aya do be enveloppe bi anga je ka aya infle ñofi wele kando ala ya bla mu'minu ya ayyuhal ladhina amanu amanu liman yara ya Allah ta'ala ya de kay mu'minu wele da kamunu be Qur'an kono kanye bise kini ko nekari ala kamene kilidema menan dulum majoka ala ka kuma lame akodi
akambe muma abena nyamaru ni munye abena ladi kabo muma kikake kumi kuma kambe ere kilende السلف الصالح قولوا يا عندني مين وين ديوي اوكي ولوك ميكما دي لامي كويرا فلي كاكما لامي كويرا دلا نبي انفان باي باسرو نامي واجو دي لامي اي حكلي فوي تيري لا ni yere kunganguman nana kono o be kebbala na koyila wo ti jay klola wa ira ta yini ko dlakoy iba yini ka boda de yini ko kumana wali ba yini ka lago shoro yini ko kumana olukum tete de olukum ko koroto ku ni yoro me alkira ka kumana sallallahu alayhi wasallam kabini ya mur qawna ubsika min bara ka bolika to bara tamle olukum ko koroto kajoro o manu ni yoro me kangarda kana o dabla jona o de ato kitab tu do ya sebe ko domina lo haram yali kiri china انما الخمر والميسر فاجنا دومنا مدينه كود لودي ويورا بولونغونو نودا daka amba don ka fo da rabu fi ka kon lo haram yali lo mi be mo chela ka nyena ba la komi temi flamuru at komina ati ma jala kala ko jugute ka nyena ba ku siki baka pada to don bo ko kon yayi alay lo haram ya tadrijiyan don ama shinga foti haramudu da kurunya kili kuno kera ka be gelea ablali be gelea arabuba daka kundi lala tumina mana ala ya bali dondon fuka na se kuma futike doma awa kuma futike ra domina na fara ko loy harabu ko ka yi ka toy o dobe lo tobe ma bulu so no be borani tay min da toy min da fere ta toy be borani tay ko fot lo woyo bolongono no دورا كنتو بلو سمعنا وأطعنا على عونك أكمامي يمين فو عنصنا لا تورو دي باون تالا منو دي باون تالا قرآن النصر بفو إربي حق الله فو على ترك أكما بفو صلى الله عليه وسلم إربي حق الله فو بلن الله تعالى كمانا كما بانا يعرك ركمنا كما بانا فماذا بعد الحق إلا الضلال فويت تشيكو ففو فليو أنا كاكرا منا ميفو وي حقيقي وي تشي وي كسي يو فامو تشندو إما فامو تشندو أبني ما هو تشندو أما بني ما هو تشندو وإكا هيرا بودلا حالي نيته أو هيرا نبي kadaka islamai da dine alayi ni mandu in laja wadda ya to alakira ba fa sallallahu alaihi wasallam fɛn gɛrɛ ale a ma kɛ nabi ɲuman si ka kɔn alakira ye sallallahu alaihi wasallam o cogo kelen in na ko sayɔ timiya bi yɛlɛ a kala fɛ o bonya in o karama ko o nana tugu alakira mandenw nɔfɛ ala nana tonyew kɛ u ye ka ko dɔw to u ye a ma min ɲɔgɔn to manden tɔw ye a ma kɛ o de y'a to n'i ye bakara aya laban in filɛ aya fila laban bɛ bakara la fara ko a ɲɔgɔnna ma di ciden si ma ka kɔn alakira ɲɛ sallallahu alaihi wasallam nka e ka taa kumakanw kalaba ye kuma ninnu ye ala yɛrɛ de ye dugawu kan dɔw don mando in da dugawu min n'a jaabira adamaden ma i kungo nɔgɔyara diɲɛ na i kungo nɔgɔyara lahara silamɛya nɔgɔyara i bolo ala ka hakɛw nɔgɔyara i bolo ɔ ala y'o de ɲɛnabɔli layidu ta o ɲɛnabɔli layidu ta ka sɔrɔ k'o dugawu di kana di alakira ma a mandenw k'a kana o de y'a to fɔra ko a ɲɔgɔn ma di
cide makka ko na ala ye bunya ko chamange ni mandoni o do e jumeyi o do de ala ma doni dawuna ni dinaina antse mingor ama ya maru keni fe fa ka suran reka here de bola jena ani lahara Allah ta'ala ma ladi kabo fuima la jarabili gwanza kama peut-être la mer mando do la jarabira kal yahud يهودية وفي على يفيدوا حرام يهودية وما ولا جربني أحرام اليوم كسر فنزانو ماندو فنو ماندو فوي تعالى على يا حرام يا وما ولا جربي وتسيق دونو يا دون بيجرو مسر غسلا ما يكون فين حرامي أبي فين جوي أبي فين يانا هيرة فين ana ala maduni da'amuna an semi koro wa folo bato kechugo gelaya do kumbe mando do la jarabira nay ka koro o makeni mando ina abisali do yimi ka ko ala kiranya fara nyonga ka tu foi ti boala musura dugo ke ka ala wele tasuma de bo sanfe kana jini abana o nuti drome douane ganima kunti daga jahadu kelaw da ala ganima daga ala kira mandowi abitlaw nyoti mando do temena nubu ka selike misali ala ikatelika min fama wajibi bledo fuka ta ke ukabato ke yoro de kabato do bi fuka ta ke akero la jabya ga ala kira fenduru min fo kwa kera le ali kere ngere la nay adoy kodgu kulu fa be kera sujudu ke yoroy alina mandu ko royti misiri daraja kabbu ga selimani soro yoro wore misiri tiboloy shariati balika sili ibisi ga sili yoro be hallo aso daraja di misiri manka hallo ya soro fana ki tuika soka misiri tui mumini titanunoye o te ko chenyumay o te mumini tanunay o ya dama kumay jama seli fadlu ani jama seli wajibiya fochugo werela o ya dama kumay nga ala kira ko ale boyanani mi sallallahu alaihi wasallam o doye du kulo fa be kera sujudu ke oro ya le mando seli wati bani soro yoro ibisiga ala batu royna ki ka silke hallo ya sura daraja ni misiri tatekili ngani ni wana fora kana ke nalumay kibina halna isora nyege ko do bali ak mo parce que mbado be kuma façon la be wuta o kuma façon ke halna isora nyege ko halna isora ta o ko do bali ak mo wi mami ni dina bunya bi yoro kuma o kuma chugo façon kuma be fokko do nadi o kuma na ayni ayinka ayin ya ayyuhal ladina amanu alaku awmunu liman san sa ya fam ko ni ambe de kelegele la koy ando manga do flenina ambe de ka nga irafle ko awmunu liman ya la tulhikum amwalukum akana fulu kana asugula kana asugula wala auladukum adungana asugula am dhikrillah kabo ala kusmani maya ni ala ko bara rebe fara nyonga abbe bi ngon suro femi ngono ala kusmani seli bike seli ni ala kusmani hiji bike hiji ni ala kusmani jaga boli bike jaga boy ni ala kusmani na fara dhikrullah نير لما لماني بالتسبيح والتحميد والدمت على كسمين فسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ننوي على كسم قوي باللسان نني
nga korote ko ala kusmani kosorobe kadda nunun folima ski mala ni mfora ko de kan sugula na folo kan sugula ka ala kusmama ma do ba miri o ma balika ala kusma na folo ko ma balika ala kusma ale ka jatela kuma dawla ala kusmani ni ne o dama de ala kusma kella bal ala kusma min gabu ala kusmani rabbe وديك على كسمة نيدسكوي جون حكلي كتو على لا يبي كوكو كي على كوبي كونو على جينيني يباسكي أوكا وا على كسمة نيدسكوي وديك فنغاد دو نيك على كسمة مثلا على كتافة بيبي على كوفو أجالا والما كويلا chuko dola wal ma chuko dola beba ala kufo halno yasro do takacha do tay gaddan faram be mu'minu tanache olu be ala kufo be bunya min fo ala bunya obu dusuna obe saniya min yeshi alama kuma kana o kile de bu dusuna obe ala majamu ni komunu o duskun kembe ka itrafu ke جسكون سبتين بيع أكاكا جوالة فو مثلا نو على بركة دكا فو كوكا نيما ورا على أسرو دام على تيجي جسكونا والنيما ينقع ورا على ديو فانا فلو دوين وين ناي فلاني بالقلب هو جسكون جسكون تادبي ناي نتا فاليدي نبي على مجموعة كامون كجسكون تادبي أو فاليدي كاليغاليزي نوتا ندسكون ما نعم يدسكون أدرا بكما بوازا كيري أفلانا على كو بارفون فناباك أببلا على كسما مناكونا سوداء تقرأ ربا فكو ولا ذكر الله أكبر على كسما دي كامو من كما يرى خلاصة يمي أكنا تون نفلو كو أن دمبا يكو كأسو لك على كوما كما يرى بقرو بايدي كافو سبحان الله والحمد لله ودما كوتي وفولي وكلين نما كوتي كما دي قرأي كوا كان تون نفلو كوني دمبا يكو كاكا كوتي ومن يفعل ذلك كوني مغامين ديو كدو نياتو نفلو كوي مغوسا كيكا على كوتي نياتو دمبا يكو يكا على كوتي نو يديو نسميسكي كوي فأولئك هم الخاسرون كل ده ما بقولوا لا بقولوا مولهم إيه بقولوا لا بقولوا بنا بقولوا إيه أنا ما ده هنا من الفين يا أنا ما ده فلا أنا هنا ما يكبر أكبر كم يوري مي بتجسدي ببي كله فندي وما كتادي فنجا أفنير كتادي مويرة أن بأنفعوا فين بينا بأفنير نفو والله أن ببيني كدما كيني نقولنا إسلام مويرة ما أفنير فهم القرآن يمين فو أجي إلا من رحم الله بل يريد الإنسان ليفجوع أمامه من فرق القرآن فيه يلي أنا جدنا تولي كلها يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد أنا شين دون تولي كلها لا أنا بي نتامن دلالي كل كلها أنا ما ديبول إكي جيجا كدلا نام دلا دلا تقول طالب لنالي تشينا تسيكا تاكي شيفلا إيكا لا هرقودي كلا هرقودي idiwi imsowi nga Qur'ane mi yini efe no ka gelen ka tema be ka ko kula ode iki hakili to ira ka la harala iki hakili to lu yaro ka la harala ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara ayere kuntanga ayere kuntanga ayere dabawa wa ahlikum ana kadima yaw absumna diw kabum ma tasma me je tasma de kudwa kella
jahannama tasuma de ko ala ka sɔrɔ ka tasuma majamu ka far'o kan k'a juguya fɔ ka far'o kan bi anw y'an cɛsiri an bɛ baro o baro la bi a fanba bɛ yen diɲɛ don nataw bɛ se ka diya cogo min na ka taa fɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye sa nin ye wajuli kuma de ye dɛ an tɛ kuma wɛrɛ la dɛ n'i taara ni kuma wɛrɛ suma i bɛ fili dɛ n'i ye wajuli ko kuma ta k'i bɛ t'o ni diɲɛ ko kuma suma ɲɔgɔn ma i bɛ t'o ni experts ni chercheurs ka kumaw ta k'u da diɲɛ ko la o de fɔra anw ye kuranɛ fɛ ya'lamuna zahiran min al-hayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun ye bɛ kafiru ninnu olu bɛ ten olu bɛ min dɔn o ye diɲɛ kɔ kana ye diɲɛ bɛ ɲɛ cogo di diɲɛ bɛ diya cogo di i bɛ lafiya kɔnɔ cogo di silamɛ ka filɛli yɔrɔ ka jan ka tɛmɛ nin kan mumini ta ka jan ka tɛmɛ nin kan mumini bɛ hɛrɛ min ɲini ala fɛ diɲɛ hɛrɛ ye o worobilanjila de ye f'an k'o de faamu mumini bɛ hɛrɛ min ɲini ala fɛ wa mumini de b'a dɔn ko ala yɔrɔ hɛrɛ ka ca an bɛ ɲinɛ o yɔrɔ de kɔ kafiru de ɲɛna ko a dan ye an ɲɛ bɛ hɛrɛ kunkurunin minnu na diɲɛ kɔnɔ kafiru de ɲɛna ko a dan ye o ye nka e de limaniya mɛn ko min bɛ ala yɔrɔ o de ka bon ka tɛmɛ a ye min bila ka na diɲɛ na yan kan a ye min lasago a ɲiw ɲɛ o de ka fisa ka tɛmɛ a ye min bila yan kan kuranɛ y'o de fɔ bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى أو بنجي دي سؤالي كونغا لا هرد هيرا كبو ولا هرد بتوسي كم من منجلا ونيه ودي هيرا قرآن يكمين فو تشكو تشابا فانا نيبي كمين لمن اللمن كو قرآن كو كما دي بكيكا فيه القيامة نيسي لكما دي نيفوتو فلقي iba hu yambe fɛn fɛn kɛ n'o ye waati nata o ye diɲɛ don nataw bɛ se ka ɲɛ ka taa fɛ u ka cɛɲɛ ka taa fɛ u ka ja ka taa fɛ an ka damu ka taa fɛ o tɛ wa baasi t'a la o mana sɔrɔ halala sira kan o man ko adamaden si ye dɛ hali n'i ye mumini ye i ka diɲɛ don nataw a diɲɛni o tɛ haramu ye dɛ nka min ka bon ka tɛmɛ a kan o ye lahara ko de ye o lahara ko in min filɛ o ye maa si t'a dɔn a bɛ daminɛ don min na diɲɛ ko bɛ kuncɛ don min na maa si t'o dɔn e b'a la ka don minnu boloda don duman minnu natɔ boloda o don ninnu yɛrɛ seli e ɲɛna o garanti tɛ e bolo kelen a filanan i cɛsiri bɛ ko i bɛ denbaya min ka sini ɲɛsigi olu ka sini ɲɛsigi tɛ e bolo koyi e kɛra min ye bi e tun t'a dɔn k'e bɛ k'o ye kuma in lamɛn dɛ a kɔrɔ tɛ ko den siniɲɛsigi ye haramu ye dɛ nka e se de tɛ e ye ko k'u ka don nataw dilan i bɛ fɛɛrɛ minnu tigɛ ka n'a to o fɛɛrɛw tigɛli senfɛ f'e ka ban ala la f'e yɛrɛ ka lahara ka tiɲɛ ko parce que k'e b'a fɛ ka olu karaba k'olu kɛ fɛn dɔ ye i tɛ se yen ka kuma de kɔrɔ ye i m'a faamu a kana k'i ɲɛna ko kuma hali ni maa min ye fɛn dɔ san ka bila a den ɲɛ o ye haramu ye ne m'o f'i ye dɛ ne de ko i jɔn bɛ den kan ko min na walima i ɲinɛ b'a ka yɔrɔ min kɔ n'o y'a ni ala cɛ ye n'o y'a ka diinɛ ko ye o de ka bon ka tɛmɛ e cɛsiri bɛ min na kan ka d'a kan i cɛsiri bɛ min na i tɛ se o la koyi i ta i bɛ min k'o la o ye mujarradu asbab i bɛ sababu dama de laban a n'i ye nin kɛ laala a nafsa y'u ma don nataw la n'i ye nin kɛ a nafsa y'u ma o y'o ye nka u ka ɲɛnamaya bɛna kɛ cogo min ala tilan b'o la ka ban i den nin na kɛ nafolotigi ye nin na kɛ fantan ye nin na kɛ kalanba ye nin na kɛ jɔyɔrɔtigi ye nin na kɛ nin ye nin na kɛ nin ye ala tilan b'o la e bilala min na e kɛ bɛ k'o to yen k'e ka den kɔlɔsi e ka den ɲɛsin ala ma e ka den bila a silamɛya sira kan e yɛrɛ k'i cɛsiri ala ko fɛ o denko nana kɛ sababu ye den tɛ ala ko la bilen dɛ nka denko kɛra sababu ye k'e ka ala ko tiɲɛ nafolo yɛrɛ taara ka don ala ko sira fɛ bilen koyi
nga nafolo yere nyini na kolosili kera sababu ye ke ka ala ko tien o ka chambi de e ma ay nafolo tiki yere yeli enfer misuru kono bi o de ke be kaba koy kasoro islamé in islamé to be ka kan yeli misiri kono ka ke kaba koy yeli wadi kero la ka ke kaba koy جنهم على كرة فلما ترفع كتب أبو بكر الصديق عثمان بن عفان عبد الرحمن بن عوف صحابة نفلوا بتشكو جنهم على كرة فلما ترفع كتب ملوكا جنهم من مصر ما ترفع كتب ملوكا يا بان شامان يلا مين جسر لي على كوفة سنة ده بلالا مي موكمة vraiment kadiye de meta o tandale bulu abala ko bara fo ko keli kadali ko me kulu ka bara in kere nyebala anga bara nga cha vraiment charger du nere ku ka cha karsa e ka ko chara fa chara alama e ka ko chara fa chara ala batolima ça fait ala batoyin o te e ka ko do e ka ko imbo de jira taro ni nafolo jigo aka ko chaya aka koti chaya aka jago voyage ma aka koti chaya aka country jete boli aka nafolo bla aka country mina o kibaru ya nyana boli yara aka koti chaya o aka kalo reseti jete boli wala aka tle reseti jete boli aka kobi chaya o ma yo bejun fe kana ko afle nya akalo woro ya ma barakala yininga nya akalo sabai atadda do aka warko kuma na aya ba kara di ku ga chana ra ki warko lassa e o mejonda e ma don ko ala ku ga gele warko yi e ma don ki ka lahra ku ka gele ka dimba ya koy aka gele ka tebe fe beka jango ne re nyebe mina bi kendo adama de ya sunna tabulu ni mo tara mo bi nyina ko ni wati kera mo bi nyine ato do wodi suka shula mo mu ka nyina ma ke ko we ko intala ga bitaka tilde ita ni mo ka nyine ko fo mi ga korobi ma ni ika dujra lila isa le kofe kalu damado Allahu akbar sura bete mena chife ga yede balule bana ala la olu kama maika ala ko jebebe dien fon fengama beni bisade la ka dien fara nyonga be abe kumbe fara fara lika afara afen fara le nyonga be kumbe jenzelika ajoli be kumbe chilika anyene maya be kumbe sayaka akodam ne be kumbe banika onde bangira mala safu ngana jul do no totora baro kwa cha enye bala ka bo kumunun fe o munu o sorofo e jigite halu tashika e jigibu talla dege deka e jigitu tashika ya don kitse ku tashiso onu do labana chukudi ko kera chukudi ko to betura baro komiti ka allam talna bil ams ba fo ku kunde kun go ka ko awajuli chama kera hali yere min makoro ni a chama kera iskile yana ta baraka mo sugulale qur'ana ya fajum alhaakum at-takathur hatta zurtum al-maqabir awa ko akana son kana son chugo shila jela tike soro nyininga ke sababu yiki ka ala ko ci don na folo ko dum afle asababu yedo ayedo riba kula ay do nyiningo chugula da folo buguni kama be mo be bamuma illa man rahimahullah fala hina ma kelengele mu nga buguni soro ka kenna folo tikiye mamunu yo ni daka ube bamuma mu illa man rahimahullah ala hina ma kelengele mu na note jela ba na folo yini na abe bamuma illa man rahimahullah na bi nye chugum doro baketi ni agelera dondoron fleni galama chino na dore bake matota shi aban wa dalu ere ko lo gele o bulu mi bi o ko be bake afle
do duna dlo fere la wari yini kama do duna suruba so jola nafolo yini kama do duna droku fere la nafolo yini kama do duna yere fere la muso nafolo yini kama mu yere de beisa moti na te kega minge envers bi nafolo fara jonga kama ado sura fawni nafolo façon do be lu kon mo lu légaliser lu te ko jugu yere mo ko lu te sura fere te o te su fe faible o et le fe faible o be fiede ka kena jalaka o ya fla ma ke tuti amba ke tuti fe ke sara sara le do e kama ti ma pa ma ke tuti pata kera ka moya ha oh wana amon be ga tata o ebeni nafulu haram yalu ga ku fara yonga sa wa nafulu jugu dun abada mali diskundi tien ka ala ko kanu bo ila ama façon ta fe ka gere ala ko la ta fe ka ala ko kuma parce que diskundi jara qaswatul qalb haram du ba ada mali diskundi ja jurumun ta dabla ba ada mali diskundi ja wajuli tim mago nya diskuna bi ala ko sumati mago nya diskuna ala ko foti mago nya diskuna ma bi be kuma do fe ani fu be ka kan ko hakimu do def akod folo ala kira dakurunya kele dakurunya fla mo be kashi mo be hami be joro nga bi azawajir wan nawahi al mawa'iz al baligha ibe kuma gele fo ka fo nga mo ta donc ko rebe sina mo kunya da ko be ndese be ba fo ko ni mambe ko jugu laje télé la ibe film fle télé la yere ba do ko montage do ni duskun jade be wajuli keke adama de yo ati do yoroso wolo nabe la woni harabi alla ba tasma de bo am men nabe la ma tasma kono o tsiga bo tasma sraka de wolo na la woni harabi bo tasma de no kaka ana adama de ka wolo haramu kono kallamo haramu kono kallamo ni haramu nafuloi sum bitamini laka boda kai ko nafulo kara sugula de ba kara sugula ko ray nafulo nyini chugo aya jandola asoro le ko aya jando ayela kana to aka la ko ci ko be chugo na dimba ya ko beti e mo de ngadu webe de ide mana ke fe on fe e ko ndelu ako kadiye uka iba no fe keleke uka afesigi be ema uka aka ko be ema Allah edelu ibi dengo fitnet domina iba dom musa na kama yo khadru ka kibaru ya de sife dingili musa mangunun tilla de gede ni alaka kira do ni alaka jomba do alay ya do khadru sigana de baka da bimala do ko da bimado do ko da bimante nga ayre ko ngo kuma labana ala de kibaru ya dunun jirale ale filɛ ka ko minnu kɛ ale mun kɛ ka bɔ a yɛrɛ yɔrɔ dɛ ala de ye ale la dɔnniyaw la o de y'a to dɔw ye tigɛngaya kɛ a ka nabiɲumanya kan ko siga foyi t'a la ko nabiɲuman don Kaduru ye denmisɛnnin min fa a ye kun min fɔ a fa ale la ko nin a fa n'a ba ye mumini ye ko nka ni nin den in kun kɔrɔbayara k'a tun bɛna fa ni ba yaada k'u fili ala ma ko kumana ale y'a kan den ka falenw ye ka den hɛrɛma wɛrɛ sɔrɔ nin den kana kɛ sababu ye k'u mago sa an nana mun faamu ye ne ye kuma in fɔ kun min kama an nana faamu ko ja hali adamaden den dan ka fisa i disi dɔbali tigilama ye den bɛ kɛ sababu ye k'i kɔ don ala ma den bɛ kɛ sababu ye k'i ka silamɛya tiɲɛ k'i ka diinɛ tiɲɛ hali den kana k'i bolo ka fisa o ye nin wale ni hadisa in b'o de jira an na den yɛrɛ kana k'i bolo fiyewu yɛrɛ i ka balo i kunnalama ka sa i ma den yɛrɛ sɔrɔ wa a b'o cogo kelen in na i cɛ gɔnanama ka sa a ka fisa muso k'i se tasuma ma ye i fa ndanama ka sa ka bɛ ala k'i da i ma 5000 mara fo ka t'i sa a ka fisa ka tɛmɛ nafolo k'i se kungo ma kɛya i ɲɛ bɛ fɛn o fɛn na adamaden bolo n'a y'i se kungo ma lahara i bɛ ɲinɛ a damu na a bɛ diya ko a tɛ se lahara yɛrɛ ma kabi yan
kabira ni nyini wo jugu ke ga fara jonga kabi mana korobe commencer ga dimisa afle nafolo nyini ko be ke ka nafolo nyini sira afle de be kele fle danga dew ni mala golumi wi tieni damde kabire balole o tama be bon ko ay ko be ke alala adew ngama ay alaka da be sago adew ngashini eski kama ga dew nga biere manyeo jangu kashi kabale restigile nyena manyena alay tadrus radamle aya de adem façon te ke feyo mama yi kodo alama ide kama yi kodo alama fon fengama o feinte nafa la fi dunya wala fi al-akhirah ay tatarku fle ay tafle mamunum bana alala udambe kama udambe mu nafa mamunum bana alala ukanna fulo kama ukanna fulo mu nafa mamunum bana alala ukafa maya kama ukafa maya mu nafa mamunum bana alala ubolo fe fengama o fein keru manya ngata e jena ya folo ka kon la haraji tatarku kala ala e fendi amani kwa ki nafa ibe ala jende yini ala ibe ala de barkada ni ay kon min ash-shakirin ke barkada lawla oda to ko ni no fla ni fla dola kele ngoni soro dron mungera fa ulaika humul khasirun kullu de ma bonene ibone na jena ya wala harata dika jumuka temboka أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا آية توقف سورة لك نفرتبو الشوزة على سورة كما منا أكرا سورة في وأنفقوا مما رزقناكم أين فكاتك يغبو فينا ناقر سيغمنا دونبا دوكو wona fulo doronte koy afora ala yi garsige mindela garsige kacha min togote ko wari akacha de aha muna ba fo bana ma ko ala ka ke fari jaga boy jaga be farla on kuma koromado adama de bi nafakati ke ka bwaka kenela ibin nafakati ke ka bo ika watila ala yi wati min dima ibin nafakati ke ka bo ikan nafulula ibin nafakati ke ka kuma ina fora dron a kuma bakuruba obe nafulu no fe nga garsige ma fe bebe do akon wa anfiqu mimma razaqnakum o koroy kuma ere khulaso e mide fo fe ni amara ba adama de bolo bi ni occasion bi bolo ala ika i profiter occasion ina yana kataka buibulu kadaka ame fe na maraba ambolo bi bega fe marabina buibulu botugo fla dola kili na mahala o fla dola kili o temashi bulu feje wallahi o tayni yana mayna bi hada alkawn femina bibulu ko kari tayni mina tugo fla dola kili atakishuba ima fe kam mina ela akumbi bolo inyena mafle ati bolo bile abana ala ka ngisham walma era ka saka bwala tiya ka bibolo kadaka ni don ba ko kuma fle ni kabini mo mana fatu doron fon yele mana tilqaiyan ate ko dodo de la ko fon mina ke cheta bawtayre alen ni bora doron fon yele mana ka ke cheta bawtay amara bora libu shute femara ni bora farikolo la ka a confirmer la ko karifa tora doro abana miliyari nchara chugo abana eka marata ka don to la kalo to la santo la inni bora doro abana
doka fo ni adamade ni ma do bolo fe be kishini flat do la kelema na be kishini stra sabana mi bien kono ya hayati bana mi siga fe membe boli ngono we ni ire mi mara ala fi ani sadaka jariya mun kala olu de be boli ngono parce que e olu bo bien niveau la kaba yulu kalfa alama olu tara fara la haraf fe mara tawka no kon make fen to ko jien takoni ni mina to fla dola kina tikisho ko kuma ala fe mun di ama ayu nafakati yani donga na abina mona kashi yani saya kanna an dola kelema ki kando rabbi andi ala laula akhartani hal kunadi akharu ila ajalin qarib taswati mahalla manja fa asaddaqa لأن فلوس جقبوا فأصدق مسلكاتي وأكون من الصالحين غفر ما يمونغا غفر ما يمونغا ينون لبا يني كفر أو كسيك منا أتا يني كفروكا شين كلاو لبا يني كفر يني كلاو كسيك منا يني كلاو تا نيتي بوتشين كلاو كدامو في سيك منا أتكي كلا فانا فين فلاج ما ينسلا nganyuma yake ngana fakati ke kabonga fenzoro luna ala ingarsige mina ani nafara nyuma ngelaw ma nyuma wa akun min as-salihin o ni talabu min fle ni ala kan kishama ni ma kuna ngoba kesa ya kumana ma munu ala ko ke bulu ko fe fen nu beni fosa ya kumana ya rabbi ala kana yula o kan talabu no yeni nyini minga ala fe yali ala bina sama ala yo jabi fo ka bi jena ya nini kuma ku forati ka temeti jabi ma fala an be to kono na filla ba fo la ala binu nyana filla ala ko wala yu'akhir Allah nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun ko ala dun tina nishi ya kharu naka lajin tafara ni ka wati sira wa hadafali wa ala ti ya kharu abada katike ko wa anu me fon fenge ko ala kibaru ale duna be ala kibaru ambe na betay beta se be be ala roy beta marale be ala fi yemi gabe ya rabbi ala kan yuman zebe ayin ala ka anci yumana ala ka anji de liman yala ala ka anji da ala israel kan la be ka ko ni ndum ya rabbi ala ko no ya amma allahumma habbib ilayna al-iman وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله